bi malion jorona ko nu hamina ko do o de la sama mone ma fen fara ka wari chili musakaw kan wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone be do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o kenin sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron o be se ka yelema aka sama mone compte la ka sani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi o de kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi la jelema amunu ba fe ka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chamanye kare munu dilana norme konnanna aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kare jolenye foite jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba kita kumanyina nyoro di Sahel mauko kata se kolokani jijeni fo kata se bemama Somatra fien foroko Somatra kawuli herala kase herala aywa au bisimila hotel Lafia la niko hotel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye jumasu alamisa juin kalo ale tile 12 ye bi ye bi alamisa su in na sa an ka babu faama bɛna tali kɛ malikura taa sira la malikura taa sira min minisiri min bɛ sɛnɛko kunna an n'ale baro min kɛ marakalakaw fɛ yen pɔn kɛrɛfɛ an na o d'aw ma su in na furancɛla fanga ɲɛma ko ka san 5 d'a ma conseil de ministre ale ye ɲɛbila sɛbɛn min kɛ an na dɔ fɔ o la sangɛmɔ ale ni dɔgɔkun min bɛ sigida lakana ni yiriwali kuntalajan kunna o baaraw bɛɛ kɛra sangaw fɛ yen bi an n'an da don o la pankuru ko Madu Kamara kumana Madu Kamara ale ye min fɔ pankuru ko la an n'o fana d'aw ma su in na sini fana keba aw ka pankuru ko in a kuma cayara dɛ kiiribulo yɛrɛ kɔnɔna na a kuma cayara nka su in na an bɛ a ɲini musow fɛ u k'u cɛsiri hali bi an b'a ɲini an baw fɛ u k'u cɛsiri hali bi an b'a ɲini an kɔrɔmusow fɛ u k'u cɛsiri hali bi an b'a ɲini an balimamusow fɛ u k'u cɛsiri hali bi an nimɔgɔmusow an kalimemusow an furumusow an denmusow u ka dɔ fara halisa cɛsiri kan
n'i y'a ye dugu bɛ ja musow don sigi bɛ ja musow don lamɔ ɲɛna musow don an bɛ ka nin fɔ ka da kun min kan nin y'a dɔgɔkun 2 ye Tumutukaw fɛ yen kamalenin dɔ u ye ale ni bamanciwale kɛbaaw bɛɛ lajɛlen kɛ maa suguya kelen u y'ale jeni Bamakɔ ta kɛra kunungo bin kɛra funankɛnin dɔ fana kan k'o fana bɔnɛ a nin na fɛn 2 in suguya kelenw tɛ Bamakɔ ta an ye min mɛn o ko daminɛna fɔngɔɲɔgɔnkɔ la fɔngɔɲɔgɔnkɔ min bɛ tali kɛ pate feerela ni pate sanna ni ɲɔgɔn cɛ kana jaba k'a la a ye jaba k'a la o futinɛ o nana kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔn bi fo maaw hakili o mana u kɛɲɛ o de la n bɛ tilen k'a fɔ n'i bɛ se sabali o de cɛ ka ɲi n'i dusu bɔra i mada o de cɛ ka ɲi ko caman bɛ yen maa b'a kɛ nka i yɛrɛ bɛ tila k'i sigi jɔnko Ala ne filila nin na nin ma ɲɛ nin kun tɛ nin kun bɔ o ye nimisa kɛnɛ ye halisa an b'a ɲini an bangebaaw fɛ halisa an b'a ɲini an faw fɛ an b'a ɲini an dɔgɔw fɛ u ka to ka u mada se kɛra i ye cogo o cogo an kana an ka kiiriw tigɛ fangasow sigikun ye o de ye a ma ɲɛ o a man k'a kɛcogo la o anw kana sɔn fiyewu an dusu k'an kɛɲɛ an ka taa don ko la ko min bɛ tila k'an bila nimisa kɛnɛ kan min kɛra dɔnkilila kamalenin na ne m'a fɔ n k'a jo b'a la n m'a fɔ n k'a jo t'a la bin kɛra minnu ani mun fana kɛra ɲɔgɔn ma n m'a fɔ n k'u jo b'a la n m'a fɔ n k'u jo t'a la nka anw minnu bɛ kow kɛ an ka hakili to an yɛrɛ la bi ye karisa ye sini bɛ se ka kɛ i yɛrɛ ye fɛn min tɛ bɛn i ma kana sɔn k'a kɛ maa wɛrɛ la ko o ko n'o bɛ tɔɔrɔ e yɛrɛ k'o jateminɛ o bɛ e k'o kɛ maa wɛrɛ la o ti bɛn jamana sigilen don sigisen minnu kan o t'a to bi maaw k'u ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye n'i y'a ye bi mɔgɔ caman bɛ yen ni ko kɛra u la u bɛ taa n'a ye kiiri la sabula a dɔw bɛ komi ne se to u ye jigiya tɛ u ye u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min n'u taara kiiri yɛrɛ la kuma dɔ la u bɛ tila k'a fɔ tuguni ko k'a ka ɲi ten komi a yɛrɛ jɔn'a la o bɛ k'o ko caman bannen kuma tɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a ko caman bɛ fɔ ka ban an k'an hakili to an yɛrɛ la nin waati in na anw k'an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an ka ɲɔgɔn kuma tɛ denmisɛnninlakaw an kana dusu bila hakili ɲɛ an kana dusu bila hakili ɲɛ an ka kow bɛɛ bɛrɛ la waliya kɛra a ma ɲɛ a y'a ta ni fangaso la karisa ye nin de kɛ anw sigilen ɲɛna yan an kun bɛ se ka ko k'a la nka a filɛ nin ye fanga tigilamaw aw yɛrɛ ko cogo di o ɲɛnabɔ ka di hali ni i ta i ka tiɲɛ bɛɛ de lajɛlen de ye n'i ye faali kɛ ka ban i yɛrɛ i ka tiɲɛ tiɲɛ hali ni se bɛɛ b'i ye i ka se kɔfɛ i tɛ foyi ye ni kɛɲɛ tɛ o de ye degun ye sabula bamananw bɛ min fɔ karisa dan bɛ i la i ye danbetigi ye kɔrɔ ye mun ye dan dɔ de bɛ e la minɛ i tɛ se ka fɛn bɛɛ de kɛ donc an ka hakili to ɲɔgɔn na su in na nin kun y'an ka bilasiralikan ye Fala ye ani Keba an bɛ dugawu kɛ sa min ye kamalennin ye k'a ka janaja bɛ kɛ sini a yɛrɛ tɔgɔ ye Abulaye Dugure janaja bɛ kɛ sini Lazara mana seli Saba terrain kɛrɛfɛla la place kan na an ye kibaruya min sɔrɔ su in na ka bɛn ni a ka kibaruyaw y'o ye maa minnu fana bɛ yen n'olu fana ye degun sɔrɔ a kɔnɔ n'o ye pate feerelaw ye an ye kibaruya dɔw mɛn a la nka an m'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ sabula olu fana ye degun sɔrɔ ko in na an k'o fana fɔ o fana ye gɛlɛya sɔrɔ fo degun belebeleba nka n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɛɲini kɛ wa an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen na jamana mara ye o de ye a kɛra kin min na o polisisow n'u tilara baara la u ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye u bɛ maa caman hakili sigi o b'a to maa caman b'a faamuya maa minnu b'a sigidaw la
u k'u jija u ka jisuma kɛ nin ko in kan yaasa min ye furugu min bɛ yen a bɛ se ka ban cogo min jamanadenya a tɛ taa nin fana kɔ bɛɛ lajɛlen fana ni dakan no dɛ ala y'an bɛɛ da sababu dɔ de bɛ taa n'an bɛɛ lajɛlen ye n'o tɛ dɔw bɛ jisuma min k'u da u tɛ wuli i yɛrɛ bɛ taa jinimere min san k'a min a bɛ tila k'i kɔnɔ boli fo ka taa n'i ye donc ala ka sababu ɲuman ni labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma denmisɛnninw halisa an ka se an dusu la an ka hakili kɛ ka baara kɛ an kana dusu bila ɲɛ kow la yaasa min ye an ni maaw fana bɛ se ka to ka mɛn sigi la cogo min na damu ani lafiya kɔnɔna na Laurent Jakite an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na min ye Bakari Sangare Glace k'a fana fo taa se Ablaye Jabate ma ale bɛ polisi kɔnɔna na GMS la an b'a fana fo Sanogo Badiala na Kalifa Seku Traore Mamadu Sumunu an b'a fo BND la ka Mamadu Nama Keta fana fo Ben Bazin ma Baba Tunkara n'a ka cɛ dɔn k'olu fana fo Maraka Samake an ka karamɔgɔba an ka foli bɛ s'a ma min ye Imam Bajaje Aidara ye an b'ale fo ale y'an ka Zavia imam ye Savana Kone k'o fana fo Binem Dolo Kanadakaw fɛ an tɛ ɲinɛ Binem kɔ ye k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn tonton Raoul Traoré k'ale fo para jikɔrɔnikaw fɛ Faustin Sila min ye Ali Badara Kone huissier de justice do k'a fo Musaba Arigo Saki ka taa se Ablaye Sempara ma ale ni Jawos Création an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Jani sugandili la don o don ka se ka kibaruyaw lamɛn jamanakuntigi Asimi ko ka san 5 fara ale kun san 5 munna a bɛna fara Asimi kun Mali a ye san 30 kɛ mara la mara min n'o ye démocratie ale ni bɛɛ ya taali ye ɲɛ ye o démocratie nin waati laban in na kimɛli ni jateminɛliw y'a yira k'a fɔ jamanaden fanba ma wasa sɔrɔ ale ko la o dusukasi o n'o kɔnɔguwan Mali ale ye mɔnɔ kura bɔ mɔnɔ min bɔra sa n'o o nana kɛ jɛrɛ ye jɛrɛ kɛnɛ min sigira sen kan san 2021 n'o kɛra sigikafɔ ye ka tila ka fɛɛrɛ kelen sigi sen kan min ye charte ye parti politigiw tɔgɔla ko k'o lawalawala o ko hukumu kɔnɔna na san 2025 o avril kalo la a yira sa parti politigiw olu kun welela sa k'olu ka se ka u dan tigɛ nin ko in na min ye jɛrɛ ye o y'a to sa u ka se ka sigikafɔ kurakuraya tuguni sabula parti politigiw ma se ka taabolo kelen sɔrɔ u ka kow la o jɛrɛ de senfɛ jamanadenw welela Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu ye laɲini belebelebaw kɛ partiw ko k'olu ka charte ko k'a kurakuraya min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye ko ka san 5 di ale ma n'o ye général d'armée Asimi ye yaasa min ye laɲini tɔw ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati sa conseil des ministres ale kɔni bolo mɔnabɔ ka tɛmɛ Mamani Nasire fɛ n'o o ye ministre ye min sigilen no premier ministre Nagakɔrɔla la kalataw kɔkɔrɔ doni o baaraw hukumu kɔnɔna na ale ye ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ ta sa kunungo conseil des ministres kɛnɛ kan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga yɛrɛ sɛbɛn dɔ bɛ ko charte ko k'o lajɛ o kɔnɔna bɛ se ka falen cogo min o kɔnɔna faleli hukumu kɔnɔna na sa ministre délégué ko baaraw kan ka kɛ sira minnu fɛ sa o ye k'a fɔ charte yɛrɛ ale min siginindenw b'a kɔnɔ laɲini min kɛra jamanadenw fɛ u ka lajɛ la n'o o ye Mali jamanadenw ye ka bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko b'a yira sa u ka se k'a lajɛ nin waati laban in na laɲini lawaleyali hukumu kɔnɔna na jamanadenw ka sago ka se ka sɔrɔ san 5 ka di jamanakuntigi ma ko fo ka don charte de transition kɔnɔna na yaasa ani AES jamana tɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kunnama ye cogo min na conseil des ministres ale ka communiqué kumaba ye nin ye laɲini k'a bɔra jamanadenw yɔrɔ ka kɛ ni mai kalo san 2021 ye min ye électrification ye n'o ye transition taabolo falenna Bandaw ni Mokhtar Wani k'olu bɔ yen pewu Asimi Goita ale ni Sogɛli Kokala Mayiga ka na olu sigi ka bɛn ni juin kalo tile 7 ye san 2021 o nana wolo min na sa o ye sigikafɔ ye n'a fɔra ma ko Assise nationale de la refondation min ye malidenw nana ka bɔ jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na togodaw taw kɛra a bɛɛ lajɛlen nana kuncɛ Bamakɔ yasa décembre kalo san 2021 olu ye laɲini belebelebaw kɛ jamanadenw y'a yira sa k'a fɔ ko ka yɛlɛmaw kɛ jamana taabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kalatako ye ko k'o sigi sen kelen kan o la sa min ye sariya sunba kura ye o fana sigira sen kan avril kalo san 2025
a nana ye k'a fɔ bɛrɛbɛrɛli tɔnw olu ma se ka ɲɔgɔn faamu u ni jamana ɲɛmɔgɔ ma se ka taa sira kelen fɛ laɲini min kɛra n'o ye ka partiw ka dɔ bɔ olu hakɛ la gouvernement ale fana tilara tuguni ka kuma di jamanadenw ma u yɛrɛ kana ka n'o sigi ka ɲɛfɔli kɛ yaasa fale min bɛ u bɛ se ka kɛ cogo min o laɲini de kɔnɔna na sa laɲiniba minnu kɛr'o la sa Asimi ka san 5 fɔra o de sen fɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ bi a bɛ n'a fɔ furancɛla fanga a jamana ɲɛma ale kɔni laɲini minnu kɛlen filɛ nin ye olu bɛ taa ale kanu na kosɛbɛ k'a sababuya kɛ n'i ye sɛgɛsɛgɛliw jateminɛ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na bi baaraba minnu sigira sen kan AES la a nun donni a n'a miiriyabaw bɔra Mali jamana kɔnɔ nka n'i ye ale AES yɛrɛ ta k'a lajɛ degun min bɛ Mali la o degun kelen de bɛ olu fana na hali n'o y'a sɔrɔ u tun ye sariti fɔlɔ min sigi sen kan o ye Liptako Guruma ye Bamanciwale juguya wale kɛbaaw ka se ka olu kɛlɛ o nana wolo min na sa o ye Confédération Alliance du Sahel ye ni o ye AES ye Mali Burkina Niger o fana nana tilara tuguni ka se k'a ye k'a fɔ ko degun bɛ baaraw la koyi Bamanciwale juguya wale kɛbaaw n'u kɔkɔrɔdonbaw ka bɔ diɲɛ fan 14 fɛ olu kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ AES maaw la ala n'u yɛrɛ ka wulikajɔ wolomasiri tabaw ka gunda u bɛ se ka baara minnu kɛ u bɛ ka olu sigi sen kan n'o tɛ jamana ninnu dafirili ko o bɛ u dɛmɛbaw kɔ ka kɛ ni o ye sa min ye Burkinakaw ye ni Niger olu kɔni sɔnna sa ka san 5 di u ka furancɛla fanga ɲɛmaaw ma k'a fɔ ko ka furancɛla fanga ko yɛrɛ jɔ kɛrɛfɛ pewu k'u kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ye Mali ale fana b'a fɛ ka te sen na olu sen na nɔ na o de la sa bi n'i ye jamanadenw ka miiriyaw jateminɛ miiriya minnu kɛra kimɛli kɔnɔna na kimɛli min n'o o ye Mali mɛtiri ye Fondation Frédéric Ebert alimanw ka baɲumankɛtɔn min b'an fɛ yan ale ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ waati laban in na 100 sirada la ko mɔgɔ 70 buruburu 1 malidenw na olu dalen no furancɛla fanga ɲɛmaa la maa 9 kan olu nisɔndiyalen no furancɛla fanga baarakɛcogo la min ye Fondation Frédéric Ebert ye ale ka nin kimɛli nin y'a ta ko 16nan ye kabini a nana Mali yɛrɛ kɔnɔna na baara in daminɛna janvier kalo tile 11 ka taa kuncɛ janvier kalo tile 22 u y'u sinsin mun de ka sa n'o o ye kimɛlikɛla yɛrɛ ye o ye ka maaw bugunatigɛ dɔ cɛw ni musow k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na maa minnu kalannen ani anw minnu ye dugumamaw ye k'an bɛɛ lajɛlen dɔn an bɛrɛma ɲiningaliw k'olu kɛ an na ka na ko kun fori ka bɛn ni mɛ kalo ye san 2025 a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye o kimɛli kɔnɔna na maliyɛn kɔni 7 tan kan olu bɛɛ lajɛlen ko furancɛla fanga ɲɛmaa ko danaya bɛ se ka d'a kan jaabi minnu sɔrɔla fana an ka marabolo kɔnɔna na tawdenikaw fɛ yen mɔgɔ 10 na 9 olu y'a yira sa k'a fɔ ko Asimi ko maa bɛ se ka d'a la koyi Mali région tɔw la sa Kayikaw fɛ yen 100 sirada la 87 buruburu 2 olu sɔnna Asimi ye Sikasokaw fɛ yen 86 buruburu 1 Bamako 83 buruburu 3 min ye maa 4 o maa 4 na maa 5 o maa 5 la naani bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko olu miirina ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye n'o ye Asimi ye Mali mɛtiri n'o ye alimanw ka baɲumankɛtɔn ye ale ye nin kimɛli in kɛ n'i ye nin sɛgɛsɛgɛli jateminɛ fana ka taa n'a ye maa 3 o maa 3 la maa 5 kan i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ caman na i n'a fɔ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen 100 sirada la 61 buruburu 1 Menakakaw fɛ yen 65 buruburu 0 olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa ani Moptikaw fɛ yen olu de ta ka jiginnen don kosɛbɛ olu ta ye 51 ye min ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni ko olu ka ko ma se ka se u ka miirinaw ma se ka faamuya kosɛbɛ olu bɛ taa maa 43 la nin kimɛli nin de b'a to sa maaw y'a yira k'a fɔ ko min ye Asimi ye baara min n'o kalifalen don a la a bɛ se ka tɛmɛ ni a ye ka se ka dɔ wɛrɛ kɛ dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min maaninfinw ka hakɛ yɛrɛ dafali la maa 10 o maa 10 na 9 y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara min bɛ sen na k'o bɛ se ka taa ɲɛ maa 33 olu kɔni y'a yira 100 sirada la maa 33 y'a yira k'a fɔ ko olu ma nisɔndiyaba sɔrɔ nka min ye maa 57 buruburu 1 ye olu ko k'olu ye wasa sɔrɔ ko n'i ye nin kimɛli in lajɛ min kɛra nin baɲumankɛtɔn in fɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen Bamako ka taa se fo Menaka ni tawdenninw bɛɛ lajɛlen ma k'i b'a ye k'a fɔ ko baara in ani Kidali mara kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ ko baara in ko a kɛra ni wasa ye wa a kɛra fana maaw olu nikankow kan kuma tɛ mara kɛcogo la Fondation Frédéric Ebert a tɛna danni ma koyi u bɛna labɛn wɛrɛ kɛ ka kimɛli kɛ nafa yɛrɛ ye jumɛn ye degun ye jumɛn ye u bɛna olu baara bɛɛ lajɛlen kɛ nka yan'o cɛ sa ko maa bɛ se k'i sinsin min kan bi k'a fɔ o de ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye nin waati in kɔni na jamanaden caman ka danaya b'a kan
ka kɛ ni Mali ale maracogo ɲuman ye ani baaraw kɛcogo ye, wa a yɛrɛ fana ye o laɲini a ka ministre fɛ conseil de ministre tɛmɛnen na k'a yirula k'u k'u cɛsiri k'u jija jamanadenw ka hakilina ye min ye u ka taa n'a ye o sira fɛ yaasa jamanadenw ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min. Saheliens olu ye nin fasiri bi min ye an yɛrɛ ka misiri kɔnɔna na sa, an bɛ Udu Kone fo ka dugawu k'a ye ko Ala ka bana ko Ala k'a ban pewu, Ala k'a segin a yɛrɛ ma n'o ye Imam Udu Kone, a ka danga n'o ye Ali Umaran Ture ye ale bɛ Magangaw fɛ hiji la. Sanfili Solo jinɛden an b'a fana fo min ye Mamudu Sangare k'ale fo, cɛkɔrɔba Burama Tarawele k'a fana fo min ye Imam Koro Magan ye, Amidu Gindo ka taa se Zumana Kamara ma, Bɛnkɛ ale an b'a fana fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Seydou Gindo k'a fana fo nin kɛnɛ kan, ka Bɛnkɛ Kulubali k'o fana fo. Furancɛla fanga a kɛlen don ka kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan yaasa pankuruko ka se ka ɲɛdɔn. Kunungo kuma dira maa min ma sa, o ye Mamadu Kamara ye. Mamadu Kamara a welela k'a kana jɔ nɛgɛ la n'o ye bɔgɔ jeninen sanfɛ ye. U y'a yira sa k'a fɔ k'a b'a dɔn ko a nɔ minɛlen don min na wa, k'o ye ka ɲuman yɛlɛma k'a kɛ juguman ye, ka sɛbɛnninw falen ka taa maaw kanu na maa minnu bɛ yen n'olu ye dunko juguya ni yuruguyurugu ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ka pankuru sanni ko ma, ko kuma bɛ tali kɛ o la ani wolomasiri tabaw ka minɛn sanni. Waleya in bɛ kɛ tuma min o y'a sɔrɔ Mamadu Kamara ale yɛrɛ ye jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita o ka directeur de cabinet de ye. U y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kamara ye kiiri ɲɛkɔrɔla la a ye jaabili caman kɛ i n'a fɔ lesɔr maaw ye o fasiri cogo min. U y'a yira sa k'a fɔ a ɲɛna ko Mamadu Kamara k'a fɔra dɛ ko e de ye sɛbɛn ta ka di Sidi Mohamed Kaɲasi ma k'a yir'u la k'a fɔ ko o bɛ se ka baara kɛ ni Mali ka yamaruya ye, baara min n'o bɛ se ka kɛ Ibrahim Boubacar Keita tile hukumu kɔnɔna na min ye jamana ka maramafɛnw bɛ se ka san cogo min sɔrɔ a suw ye ani ka se ka baara fana kɛ baara min bɛ se ka sigi sen kan. Mamadu Kamara ɲininkala ni ɲininkali in de la min ye Sidi Mohamed Kaɲasi ka sɛbɛn min n'o bɔra ka d'a ma ko ka yamaruya d'a ma ka baara kɛ jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔna na. Kamara ko a ka jaabi la k'ale kɔni bɛ min f'u ye kiiri tigilamɔgɔw kan ka min faamu, ale m'a fɔ den kelen da kelen ko ka baara di Kaɲasi ma dɛ. Ibrahim Boubacar Keita de y'ale wele k'ale sigi k'a fɔ a ɲɛna ko Kamara sɛbɛn dilan i k'a di nin ma a ka baara kɛ an ka jamana tɔgɔla minɛnsankow la n'o ye Sidi Mohamed Kaɲasi ye, ko wa fana ko o baara in k'ale y'o kɛ ni jamanakuntigi ka yamaruya ye, sabula min ye pankuru sanniko ka taa se kɛlɛkɛminɛnw sanniko ma ko ale y'a kɛ n'o hukumu kɔnɔna ye. U y'a ɲininka ko kuma na o, ko IBK o min fɔ ale ɲɛna o, ko mun y'a bila k'o kɛ k'o sɛbɛn bɛ mini? A ko ko sɛbɛn kun t'a la dɛ, ko nka ko min ye jamanakuntigi ye o kumakan ale ye baara kɛ n'o ye, wa min ye Ibrahim Boubacar Keita ye a yɛrɛ tilara ka segin o kan. U y'a ɲininka ko mandat min bɛ yen ni a y'o di Sidi Mohamed Kaɲasi ma k'o ka se ka minɛnw san, a ko o mandat in k'o kɛra ka bɔ min ye ministre de la défense o yɔrɔ, o waati la o de kɔni ye baara kɛ sa ka se ka di Sidi Mohamed Kaɲasi ma. Min ye Mamadu Kamara ye a ko min ye sɔrɔdasiw ka minɛn sanni ye ko Sidi Mohamed Kaɲasi ko o m'o baara kɛ koyi, ko maa min y'o baara kɛ k'o ye Guillaume Star de ye. Guillaume Star yɛrɛ k'o ye maa min ta ye sa o ye Amadu Kuma ye. Jaabili la fana u y'a ɲininka, procureur Kɔkɛ Kulubali y'a ɲininka ko kuma na o daluya jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo sa k'a fɔ ko IBK ye ni yamaruya bɛɛ d'e ma k'e ka nin di ni mɔgɔ ninnu ma. A ko jamanakuntigi y'ale wele k'ale sigi k'a fɔ a ɲɛna karisa filɛ nin ye sɛbɛn dilan ka d'a ma an tɔgɔ la a ka baara kɛ, ko wa ko IBK tilara ka segin o kuma kelenw kan ani kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye la Mamadu Kamara ko ten. U y'a ɲininka sa ko mun na ko a dalen don a la k'a fɔ ko Sidi Mohamed Kaɲasi ko sugu bulon min dir'o ma ko a y'a bɔ a sira fɛ wa? Procureur o y'a ɲininka o la. A ko ale bɛ se ka min fɔ bɛnkan min sɔrɔla ka di Guillaume Star ma o tɛmɛna ministère de la défense de fɛ, nka min ye Sidi Mohamed Kaɲasi ye o to o contrat tigi ye dɛ. A y'a kɛba ko a b'aw ka nin kuma in na dɛ. E ye yamaruya an ka taa ni sɛbɛn ye, an ka taa ni sɛbɛn ko daluya jumɛn b'i bolo ko IBK ko ale k'a kɛ, o de la ale y'a kɛ, ko nka k'a bɛ maaw ɲɛna ko bɛnkan min sɔrɔla ko Guillaume Sar ani ministère de la défense ko olu de y'o baara kɛ. Sidi Mohamed Kaɲasi k'o ti contrat signé baa ye dɛ. Amadu Kuma ko o de ye o contrat in baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɛ sinsin o kan. Min ye Kamara ye
ako ko min ye Sidi Mohamed Kaɲasi ye ko o jɔyɔrɔ kɔni kɛra dɔrɔn ka sɔnɔgɔyali kɛ yaasa ka se ka u ni Amadu Kuma ɲɛ yira ɲɔgɔn na ko nɔn tɛ k'a fɔ ko a sen donna contrat la ko ayi ko Sidi Mohamed Kaɲasi sen tɛ contrat la u y'a ɲininka ko yalama ko contrat min dira Sidi Mohamed Kaɲasi ma ko tun y'a siɲɛ fɔlɔ de wa ou bien ko contrat wɛrɛ tun bɛ yen yan'o cɛ de a ka jaabili la procureur ma a ko ko ale bɛ min dɔn o ye k'a fɔ ɲɛbila baara minnu kɛra min ye ka maaw sugandi maa minnu ni sugubulon kan ka di olu ma ani ka sɔngɔkow bɛɛ lajɛlen sigi sen kan olu baara ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛɛ bɔra ɲɛmaaw yɔrɔ de ale kɔni kun ta ye cidenya ye nka wala ye a ka nin ko in jinɛ jate ɲɛsɔn ka di nin ye Sidi Mohamed Kaɲasi o ka kuma min fɔra nin kɔnɔna na sisan Kamara ka jaabi la ko ale bɛ segin a kan a b'a sinsin k'a yira bɛɛ lajɛlen na Sidi Mohamed Kaɲasi o ma contrat in sigi sen kan a ma baara kɛ nka Guyo Star o de y'a kɛ yan'o fana cɛ kiiribulon kɔnɔna na minisiri Fili ale yɛrɛ fana tun ye kiiri maaw k'u hakili lajigin ko kuma b'ale fɛ kuma min na o ni Kamara tilara ɲininkaliw la u ye kuma di Fili Buhare ma Fili ko k'a b'a ɲini tribunal fɛ premier ministre kɔrɔ Umar Tatamli min ye ministre min tun bɛ ale yɛrɛ nagakɔrɔla la n'o tun ye ministre du budget Madani Ture k'u ka na koyi a ko fana ko wa ko nin waati na ko min ye nin maa kofɔlen fila ye ko kelen bɛ yen k'o bɛ Canada ko kelen bɛ ko Comore Île de Comore la min ye baabu nana dayɛlɛ o ɲininkali in kan sa tribunal maaw y'a jira ko ni Ala sɔnna a ma jeudi alamisa don n'o ye juin kalo tile 19 ye k'o maa kofɔlen k'u bɛna wele ka na ko ka u ɲininka o dalakan na Fili a ko o de ka di ale ye ale bɛ fɛ olu n'u ka ko dɔw ta ɲɔgɔn da sabula mara kumanen yɛlɛmali caman donna ko in na nka n'Ala sɔnna a ma sini an bɛ segin ka na o dogodogo ɲɛw la k'olu ɲɛfɔ maaw ye u bɛ se k'a faamuya cogo min na pankurunko ani jamana ale musaka ko avion sango k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Jenerali Sama Gasama an b'a fo ka Gawusu Tarawele fo Parikaw fɛ Bakari Dugure an b'ale fana fo IDFM maaw Kulukorokaw k'u fo Sidiki Buhare an ka foli bɛ s'a ma Awaso Sise k'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye Badu Samunu ye Fɔnba an ka foli bɛ s'a ma Elhaji Uwezu Kunta k'a fo k'a waleɲuman dɔn Baba Sila min ye Imam Sumare k'ale fana fo Abdurazak Benbarek Sisolo Chu ka taa se Jose Tarawele ma Grand frère Basiru Tarawele Papu Joli ale ni Musa Jara Aluso tonton Aluso an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Bayiba k'ale fana fo ka Sori Kɛmɛso fo Maruba Dugure an ka cɛkɔrɔba don ale bɛ segin na fiɲɛbɔ la nin waati na Nuru Kulubali k'o fana fo Mojiba min ye Baba Numanzana ye be Sulemani Yatasa ye Sultu Sul Korianze ka don an ka foli bɛ s'a ma Douanza député Iliasu Guro k'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Bamakɔ y'a fo Douanza Jawara Sotaraka la an b'a fo ka Falen Kulubali fo Tɛnɛ Musa Bagayogo k'an ka foli bɛ se a ma CNT kɔnɔna na bi fala ye u ye sɛbɛn ta code minier kɔfɛ sɛbɛn min bɛna to Mali sanu yɛrɛ a bɛ ko ka jɛ an fɛ yan a tɛ bɔ tuguni min ye Mali ye a ka raffinerie ko a bɛna o sigi a yɛrɛ fɛ yan ani Irisi jamana ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ jamanadenw fanba tun y'a laɲini cogo min k'a fɔ assise nationale la k'an ka raffinerie dayɛlɛ Mali e ko a ka sanu a na bɔ a ka dugu da fɛ tuguni wa sanu o sanu n'i y'a san sa i nana ka na n'a ye raffinerie in na raffinerie in yɛrɛ sa yaasa ka se ka sigi sen kan ɲɛbila sariya sɛbɛn kun taara conseil des ministres la n'o sanu tun ye o kɔkɔrɔmadonni baaraw kɛ jɛkulu in yɛrɛ tɔgɔ ye sa ko Soroma SA Soroma in ale de kɔni bɛna sanu ko k'a jɛ sariyakisɛ min sigira a tɔgɔ la sa min ye a musaka ko kan ka kɛ cogo min sanu yɛrɛ kan ka kɔ a kɔnɔ cogo min ani sanu baara kan ka k'a yɔrɔ la cogo min na niyɔrɔbatigi CNT maaw olu bolo kɔrɔta ko ye fala ye min ye maa 125 olu ko ka baara in ko k'a sigi sen kan ka sariyakisɛ in ko k'a fɛn ko k'a sigi sen kan an ka sanu ka ko an fɔ yan maa mun y'i bolo kɔrɔta a juguya la o kun tɛ yen maa min y'i bolo kɔrɔta ka taa juguya la o kun tɛ yen mɛ maa kelen y'a yɛrɛ minɛ abstention minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye ale min tun bɛ ka sɛbɛn in kɔkɔrɔma don CNT kɔnɔna na a ye CNT maaw fo ko nin sɛbɛn in bɛna to sa min ye Mali yɛrɛ a kana a yɛrɛ tɔgɔla sanu bɔyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ u m'a ko bila dagirinda la koyi sanu ko ni Ala sɔnna a ma ntɛnɛn nata min ye raffinerie in ye a birikiden fɔlɔ bɛna taa da han a bɛna da General Asimi fɛ yaasa baara ka n da an ka sanu bɛ ka taa o
inspecteur général de douane Amadou Konate n'a ka mɔgɔ bɛ ka mun minɛ ni sanu tɛ bi don o don Kulukoro sira Kuremale sira Segu sira Welesebugu sira aéroport la don o don su ni tile min ye a tɔgɔ ye di douaniw u b'o baara de la ni a fɔra k'i y'a bɔ yɔrɔ min na i ka taa ko i tɛna se ka bɔ n'a i ka usine kɔni da fɛ o ana a dɔ wa fala i b'a dɔn ko min ko in juguman yɔrɔba ye min ya sanu kulukutu min bɛ bɔ u b'a n'a bɔgɔ min cɛ ka taa nɛgɛ dugujubakɔrɔ fɛn wɛrɛw b'o o la mun tɛ fɔ anw ɲɛna fɔ ko sanu de taatɔ filɛ nin ye donc n'a kora yan sisan nin bɛɛ de bɛ ɲɛdɔn yɔrɔ an ka warijɛ tununna na sanu bɔtɔ warijɛ bɛ se ka bɔ a fɛ fɛn wɛrɛw bɛ se ka bɔ a fɛ mun b'an mago ɲɛ minnu kan ka se ka kɛ ka baaraw kɛ donc a kuruba tali ka taa kɔ kan o yɛlɛmaba ye min bɛna nafa don nka a ka k'a kɛcogo la dɛ ka k'a kɛcogo la parce que tuma caman b'an disi gosi k'an t'a dɔn nka kuma dɔw la a baara bɛ taa di minnu ma n b'a dɔn a so bɛ dɔ Falaye nouvelle ba de bɛ yen bi CNT mɔgɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement bɛ projet minnu ci u ma u b'u sigi jama ɲɛkɔrɔ k'olu loi voter nka bi u ye anw bɛɛ labɔ kɛnɛ ma u yɛrɛ dama dɔrɔn a fɔ ma ko huis clos i b'a dɔn o tun bɛ min kan CNT mɔgɔw yɛrɛ ka sɔrɔ indemnité a ye mun mankan wulila yan u y'an surprendre ne Falaye CNT sariya min bɛ sigi n'o u b'u ka nafaw kofɔ u y'a yɛlɛma maa kelen o kelen n'i tun ye CNT mɔgɔ ye 280 kun y'i ta ye 400 000 o kun y'i ta ye i kelen o y'i ka indemnité ye u y'o bin ka bɔ yen Falaye n'i ye président ye 100 ani 250 mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ Malick Diaw président vice président ni olu tɔw 100 ani 250 u y'o tigɛ ka bɔ olu fana ta la mɔgɔw tun t'o de nɔfɛ n'i ma fili dɛ k'o ka ca téléphone tigɛra depuis salon na sini téléphone tigɛra ka carburant sisan kɔni n'i nana dɔn i ka kini sɔngɔ de bɛ di i ka kini sɔngɔ de bɛ d'i ma sisan Falaye nin ko in ɲinina a mɛnna jamanadenw ye nin de fɔ kabini CNT sigi waati n'a ma ɲɛ ko a bɛ kɛ tan u fana k'a yira jamanadenw na k'a fɔ ko u fana bɛ ka jɛ min kɔ mɔgɔw ka se k'a dɔn donc bi kɔni u ye nin kɛ huis clos la nin ma kɛ mɔgɔ ɲɛ ɲɛna u yɛrɛ ye nin kɛ yaasa jamanadenw bɛ se k'a faamuya cogo min Ali Traoré an b'a fɔ nin waati na ale bɛ yan ale ye maliyɛn ye min sigilen don États-Unis jamanakuntigi min bɛ États-Unis kaw fɛ o ka pankuru bɛ dilan yɔrɔ min ale bɛ baara kɛ yen a balimakɛya n'a terikɛya n'u ka tɔn ɲɛmaaba maliyɛn minnu bɛ Washington sa olu ka ɲɛmaa o ye Dirisa Kulubali an b'o fo Fatumata Ba k'ale fo Texas kaw fɛ yen Mohamed Lamine Kokayena k'ale fo Las Vegas min ye Musa Togola ye k'ale fana fo États-Unis kaw fɛ yen Hôtel Résidence Adama n'a ka cɛdenw Segu kaw fɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen fo BNDA kɔnɔna na Tunɔkantuma Maliki k'a fo ka Bayi Jakite fo Jango Bagayogo Dawuda Magasa Basabugukaw Gabriel ani Abel Koniba Jɛma ka taa se Senu Bakɔrɔ ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ani Salifu Konare k'u bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan k'an bɛ Basabugu ka bɛɛ lajɛlen fo Bakɔrɛ an b'a fo a n'a dɔgɔ a balimakɛ n'o o ye Buna ye ka taa se Ayida Sumare ma Agibu Konanji Segukaw fɛ yen Faleri Boli ani Ayida Kante an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Falaye fana de seere bɛ ba kɔfɛ Union Européenne nanzaralakaw ka jɛkuluba in a ye sɛbɛn bɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ka baara bɛnnen don Bamaɲɔlen ka wale kabaw kɔkɔrɔ donni ma ka musaka ta ka d'u ma san o san a bɛ lisi in kurakuraya ɲinan ta baara senfɛ a ko Côte d'Ivoire b'a la han yɔrɔ i bɛ nin fɔ o Salo i bɛ ma nin kuma fɔ a i bɛ y'a kuma fɔ Salo u ka sɛbɛn in kan fana Falaye u ko min ye Côte d'Ivoire ye a sen bɛ kɔkɔrɔ donni na a bɛ musaka di Bamaɲɔlen ka wale kabaw ka se k'u ka baara ninnu kɛ min ye commission ye n'o ye Union Européenne ye a ma da Côte d'Ivoire dɔrɔn ma dɛ a ko min ye Algérie bɛ a la Angola bɛ a la Kenya b'a la ale ni Namibie ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Bamaɲɔlen ni ɲɔgɔn wale kabaw kɔkɔrɔma don ko yala maaw nansara jamana minnu ni Alassane Dramane b'u ka baara la k'u y'a kɔ bila de ya ɲininkali to min bɛ yen nka nansaraw don dɛ u bɛ se kini ni fiyɛli la dɛ u bɛ se dɛ Faransiikaw fɛ yen livre dɔ bɔra ko Emmanuel Macron ko munna k'a ma se ka cɛncɛn fo ka jamanaw k'u a sago ye livre in k'a sanna fo k'a ban pewu
a bɔko fɔlɔ la sabula degun bɛ cɛncɛn fo ka jamana ka Macron nali na fo ka na se sisan ma a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen don livre in kɔnɔ ko Emmanuel au Sahel itinéraire décevant. Aha wa ale ni IBK de bugunatigɛ b'a kan han awɔ Macron ni IBK de bugunatigɛ b'a kan an b'an ka monsieur fo n'o ye MC ka Buguri Jara n'a ka gɛrɛnadenw bɛɛ lajɛlen fo a bɛ taa Seydou an tɛ ɲinɛ ale kɔ Mamadu Diba Fane k'a fana fɔ monsieur le ministre Maraka min ye Boubacar Monzon Traoré Sala Babi Yeli Sissoco ka taa se Modibo Tunkara ma Burama Sissoco min ye Burama Sire Kulubali Kara Can an b'a fɔ n'o ye Claude Can ye ka Sine fo Segukaw fɛ yen Ousmane Ba Sine k'ale fana fo an bɛ taa Sangaw fɛ yen sisan Santoro ani Karantera min ye Sangɛmɔ ye o baaraw olu daminɛna Sangɛmɔ nin ye ale ta ko 622 ye Sangɛmɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna bi premier ministre ale ka yamaruya kɔnɔna na Sangaw u bɛɛ lajɛlen nana général de division Ablaye Mayiga ale fana nana Seko ni Dɔnko ministre Mamu Dafe ka taa se ministre Pi Pɔgɔden ma u taar'u cun Sangaw fɛ bi tile kɔnɔna na sa Sangɛmɔ baara yɛrɛ bɛ kɛ cogoya minnu na u y'olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye kɔ ye sa ale kɔni kun labɛnnen don kabini kilomɛtiri 1 ka kɔ san ɲɛ sa dugudenw bɛɛ lajɛlen bɔra ka na premier ministre kunbɛn a n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen san o san min ye Sangɛmɔ ye ale bɛ sigi sen kan min ye san alamisa 2nan n'o ye farafinkalo tile 7nan alamisa 2nan de baara in ale bɛ kɛ n'o ye Sangɛmɔ ye kabini san dugu sigi waati fo sisan o de la a b'a siɲɛ 625 na baara ninnu b'a to sa min ye Sangaw ye ka bɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na maninkaw olu bɛ yen buwaw bɛ yen marakaw bɛ yen fulaw bɛ yen u dafɛ jamana bɛɛ lajɛlen ani Sanga minnu bɛ tunga fɛ olu bɛɛ lajɛlen nana premier ministre kɔni nana sa ka na u fo k'u waleɲuman dɔn Santoro ni Karantelakaw k'u bɛɛ lajɛlen fo u ka baara la u kɛlen don k'u sen na nin sen na yɔrɔ min na kabini u ka dugu sigi wagati fo bi ni a bɛ ka lawaleya jamanakuntigi tɔgɔla Ablaye Mayiga y'u bɛɛ lajɛlen fo kuma tɛ ɲinan san sigilen don Seko ni Dɔnko san hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Sangɛmɔ in ye k'o fana ɲɛna min ye premier ministre ye a y'a yira sa k'a fɔ ko san kɔni ye laada duguba ye san ye dugu min ni a ko bɛn ni cɛfɔ ni kanbɛ b'a kɔnɔna na wa Sangaw bɛ se dunan ladon na kosɛbɛ a y'a yira sa u k'u sinsin u ka bɛn ni kelenya u ka se ka sabati maaw ka se ka bɛn u ka dugu kɔnɔna na i n'a fɔ u tun b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen a y'u fo ka wulikajɔ n'u ka cija bɛɛ lajɛlen na basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min yɛlɛma n'a ta bɛɛ ani degun n'a ta bɛɛ min ye Sangɛmɔ yɛrɛ sa ale yɛrɛ jɔyɔrɔba kɛra min ye nin waati in na o ye k'a fɔ nin waati laban na fɛnw dɔw sigilen don sen kan n'o ye foiriw ye ɲɔgɔndanw b'o la ɲɛnajɛ caman de bɛ k'a la yaasa min ye dugudenw minnu na u bɛ se ka sigiyɔrɔ kelen su ni tile fɔli fo ka taa dugu tila o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na ɲinan ta ko o donna hukumu min kɔnɔna na sa o ye ani AES jamana maaw ka olu bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ ni olu ye an n'olu ka se ka ɲɔgɔn o la sa Niger ale fala ye nin mugu fara de ye koyi n'i ma nin min i tɛ se k'i jɔ i sen ka Sangɛmɔ na dɛ e tɛ jɛgɛ sɔrɔ n'i ma nin min o nin baden de bɛ tilan k'a sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'an ye nin de min an bɛ aya mɛ falaw fana bɛ ka ɲinɛ mun kan n ko san ye Tarawele la dugutigi ye Tarawele de aw kana ɲinɛ o yɔrɔ fana kɔ dɛ aw kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ dɛ wa depuis seliba banna san sagafaga de bɛ yen don o don ani Sangɛmɔ donna ɲɔgɔn na o an yɛrɛ m'a dɔn min ye Sangɛmɔ ye min ye seliba ye o fo selikɛnɛ de an fara ka bɔ ɲɔgɔn na donc min ye baara in hukumu fana kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ sa ministre min bɛ fɛn kunna a tɔgɔ ye di sigida lakana kunna ale fana ka baaraw fana sigira sen kan ko hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka baara kɛ baara min b'a to sa 15 de l'environnement ale ta ko 26nan u y'o kurumbo karili kɛ premier ministre ale ye laseli kɛ o kana kan baara min ko k'an ka manani de to yen balo ni fɛn bɛ kɛ manani min kɔnɔ dɛ k'an k'o de ye k'o to yen pewu k'an ka manani ko yɛrɛ de dabila banani ko a bɛ tiɲɛni kɛ a nɔ man ɲi wa a kɛlen don ka degun lase mɔgɔw ma yɔrɔ caman na ko ka manani ko k'o dabila pewu kuma ye tali kɛ o de la Sangaw fɛ yen 15 na n'Ala sɔnna ma sini an na segin kan sabula premier ministre a ka tagali fana senfɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko jamanakuntigi ye layidu ta k'a fɔ ko dugutigiw ka bulon kan ka dayɛlɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na san fana bulon o fana gabakuru fɔlɔ dara o senfɛ sa a yirala k'a fɔ k'u bɛna na kalo 6 de kɛ kalo 6
yaasa ka se ka yɔrɔ in kɔni dilan fo k'a ɲɛ baara bɛ se ka kɛ a la cogo min na sa sangaw olu ka dugutigilakaw a ka kɛ olu fana ɲɛjɔyɔrɔ i n'a fɔ Mali yɔrɔ tɔw ta fana bɛ ka kɛ cogo min na min ye sangaw ye o kɔni ye layidu ta k'a yira sa k'a fɔ ko baara k'a bɛna kɛ ka ɲɛ fara n'an bɔra sangaw fɛ yen an bɛ taa yɔrɔ min na sa o ye hiji kɛnɛ ye hijitalaw olu kɔni bɛ ka segin ka na nka yan'u ka na u ye dugawu caman don Mali ye an ka jɛ ka o filɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ sa an ka bisi fɔlɔ ale wulila sɔgɔmada in na ka bɔ Mina k'i kunda ka na Maka alhamdulilahi an yɛrɛ tun b'o kɔnɔ an balima silamɛw a nin kɛnɛ in ka sa an ka muso an ka ajaw u kumana u ye dugawu kɛ jamana ye dɛ an balimaw u ye dugawu min kɛ a y'a lamɛn dɛ. An taara sitanɛ bombi ya rabbi yama ala k'an kisi n'o kɛlɛ an y'a bombi an ye n'o kɛlɛ bombi Asimina ka jamana bolo kɔrɔta Sɔrɔso y'a bolo kɔrɔta denmisɛnnin y'a bolo kɔrɔta ala k'an jigi tugu ala ka denbatigi bɛɛ jigi tugu ala kana jigi tugu da kɛlɛ ma an ye sitanɛ bombi ya rabbi yama ala ka kɛlɛ ban ala ka kɛlɛ nɔgɔsi ala ka kɛlɛ nɔgɔsi Asimina ka mɔgɔ denmisɛnninw a y'a kalifa don ala la a y'aw don Jibrilayi kaman kɔrɔ ya rabbi an ye Jibrilayi kaman kɔrɔ ala ka kɛlɛ ban an ye sitanɛ bɔ ala ka kɛ sitanɛ bonne ala ka nɔri kɛlɛ bɛɛ bila nɔri la bi ala k'a bɛɛ bila yen an bɛɛ lajɛlen an nana kɛlɛ ba min kan ala ka fanga se an kɔrɔ ala ye kila ka fanga se an kɔrɔ Asimina ka cɛdenw ya rabbi ala k'aw fanga se aw bɛ min na mɔgɔ m'a ye anw y'a ye ala k'an bɛɛ jigi tugu ni sababu ɲuman ye mɔgɔ ko k'a b'anw ka jamana in bisi basa ya rabbi ala ka don an n'olu tigiw cɛ nin yɔrɔba in ka n'anw ɲɛ da ni alaharama yɔrɔba in kan ya rabbi ala k'a ko kɛ hɛrɛ ye jamana ma ala k'a ko kɛ hɛrɛ ye anw yɛrɛw ma mɔgɔ n'a sen donna nin yɔrɔ in na a nana ni hamina jugu fɛn fɛn ye a nana ni ŋaniya jugu fɛn fɛn ye ala k'a bɛɛ bɔ yen k'a bɛɛ falen hɛrɛ la. An bɛ Asimina ka jama fo ka yiden bɛɛ lajɛlen fɔ ya rabbi an nana yiji min na ala k'a kɛ yiji wasalen ka hɛrɛ kɛ jamana ye ka jamana sankɔrɔta ka jamana wasa ya rabbi ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye. An bɛ ala barikada ka kira barikada an taara bɛlɛ de an taara sitanɛ de bombi ala ka Mali kɛlɛ ala k'a ban ala ka Asimu ala k'a mɛn jamana kunna an ye Asimu an y'a jɔyɔrɔ ye wallahi a ye baara min kɛ Mali kɔnɔ an y'a ye ala k'a ta fanga d'an ma ala ka sɔrɔlasiw fanga se jugu k'a bɛna Mali minɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o jugu minɛ ala k'o jugu jigi kɔlɔn kɔnɔ ala ka Mali wasa jugu bɛɛ sanfɛ ala ka Mali sankɔrɔta jugu bɛɛ sanfɛ ala kira bonya kɔsɔn n'a barika kɔsɔn ani alikaba belebeleba in bonya kɔsɔn ani arafa kɛnɛ bonya kɔsɔn ani Mina bonya kɔsɔn ani Mutalifa bonya kɔsɔn an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka Maliba bɔ bolo la ala ka Maliba bɔ bolo la ala ka sɔrɔlasiw dɛmɛ ala k'u dɛmɛ ala n'a kira k'u dɛmɛ ala ka Mali sankɔrɔta. An bɛ ala fo k'a barikada masa min y'an se yan nɔ ka n'a ɲɛ da alikaba kan ka n'a ɲɛ da Mina kan k'a ɲɛ da arafa kan k'a ɲɛ da Mutalifa kan n'o kɔni ye tiɲɛ ye ya rabbi ala ka Mali bɔ bolo la ala k'an yɛrɛ ka makan taga ala k'a minɛ ciba k'a minɛ ala k'an bɔnɔ bɛɛ kɛ silamɛ ya rabbi ala k'an bɔnɔ bɛɛ kɛ silamɛ ya rabbi Mali ka jafan bɛ Mali kɔ mɔgɔ y'a ban ala k'a ban mɔgɔ ma ban ala k'a ban ya rabbi ala ka Mali jugu malo ciba k'a malo nabi ma bɛɛ k'a malo ala k'u dɛsɛ ya rabbi dugawu kɛbaa de ye Jabaru masa ye masa an ye nka Jabaru masa y'a minɛbaga ya rabbi ala k'an ka dugawu minɛ ka taa Mina ma fo Muzalifa fo Arafa fo Maka fo Madina an man degun foyi sɔrɔ gouvernement ka bolo ma an bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana basigi ala ka Mali kɛlɛ ban pewu an denw min fana ye wari bɔ k'an ka hidu ala k'u ka nafolo kɛ nafolo barakalen ye olu bolo an fana minnu ma y'an ye an bɛ dugawu kɛ olu fana ye olu ka y'an ye. Vraiment an bɛ ɲɛmɔgɔw fo k'a daminɛ depuis ni Madini kana bila Maka la kana bila Mutalifa la kana bila Arafa la fo an bɛ sisan na u y'u jija u y'u cɛsiri an bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka barika don jamana la ala k'a laban ɲɛ ala k'an ka bateau minɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'aw yɛrɛ ma ala k'an ka bolo mɛn a ka baara la ala ka labanko ɲuman d'an ma ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an ka bateau minɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma fanga d'an ma mun a bɛ se ka jugu ninnu kɛlɛ cogoya min na ala ka garisɛgɛ ɲuman di yɛrɛ ka jamana suma ya rabbi an yɛrɛ ka hɛrɛ k'an yɛrɛ ye. Nin waati n'an balimaw an ka bisi nin y'a selen ye bisi fɔlɔfɔlɔ ka bɔ Mina k'a kunda ka na Makan kan an balimaw an ka hôtelba in na sɔgɔmada fɛ a k'a dɔn k'a fɔ bisi sera fɛn min ye 10 heures waati alhamdulilahi bisi fɔlɔ o sera Makan an balima silamɛw
aw ɲɛ b'a la an baw an ka musokɔrɔbaw u b'a la ka jigin o bisi kɔnɔ ka don an ka hôtel kɔnɔ inshallahu bisi bɛna kelen kelen an balakaw n'o banna an falakaw u fana bɛ tugu la bɛɛ bɛna bi makan an balima silamɛw alhamdulillah. aw ni ce aw ni baraji an b'aw fo ni ka waliɲuman an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ an ka musokɔrɔbaw u sera hôtel la u tɛmɛna ka na ascenseur ta ka taa sanfɛ o n'a ta bɛɛ ni musokɔrɔba in bɛ dugawu la a ma se ka dugawu dabila fo k'a se ascenseur kɔnɔ an balima silamɛw. ala ka fanga ala ka jiri hasun bolo an y'a ɲini ala fɛ ala k'o k'a ka ala ya kama aw minnu y'a dɛmɛbaga ala k'a de dɛmɛ ala k'a de dɛmɛ ala k'o k'a ka ala ya kama ya rabi allah an den ala ka barika don la an fɔlɔ bɔbaga ala ka barika don la ala k'u ɲinanen sɔn. aw ni ce aw ni bagaji aw balimakɛ filɛ koyi Ibrahim Jawara ka bɔ Mina ka na Maka inshallahu an ka su in na tawafu alkaba la o kunnafoniw an bɛ n'o bɛɛ lase aw ma inshallahu a ye dugawu k'an ye. Assalamu alaikum. Ayiwa an bɛ Jawara fo a ka laseli ka bɔ Makankaw fɛ yen n'Ala sɔnna a ma sini agence de voyage an bɛna na olu fana ka mɔgɔw ta kelen kelen Danaya voyage b'a la Almadina b'a la ale ni minnu taara ni Kayikaw ye olu bɛɛ lajɛlen ka vidéo fana labɛnna Ibrahim fɛ ka ban u b'an bolo ka ban n'Ala sɔnna a ma an n'olu yira maaw la waati nataw la sisan sa an ka su in na saraba o ye Malikura taasira ye ani minisiri min bɛ sɛnɛko kunna n'o ye Daniel Clément Simon ye an n'ale baro min kɛ Marakalakaw fɛ yen n'a bɔra déjà Radio Mali télévision jaba la ka ban an bɛna o de d'aw ma su in na an ka babu ale kɛnɛ kan. aw minnu bɛ k'an lajɛ ni wagati na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka sanga ni Malikura taasira sabanan ye an bɛ Mali marabolo naaninan min na o de ye Segu région ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Marakala ale commune kɔnɔ bi an bɛ yɔrɔ min na o de ye baraji ye an y'a laɲini ka na sɛnɛ minisiri ale bisimila Marakala baraji senkɔrɔ n'i ko baraji bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɛnɛ ani dunkafa sabatili la an ka jamana kɔnɔna na o tuma bi ne ni mɔgɔ min bɛna jɛ ka ɲininkaliw tɛnku sɛnɛ minisiri la o de ye Kasim Traoré i ni ɲantuma. Jacqueline ni ɲantuma monsieur le ministre i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na. aw bɛ ni ce. Daniel Simeon Kelema bɛɛ b'a dɔn ale ma hakilina carilenba ye sɛnɛ ta fanfɛla la an ka jamana kɔnɔ bamananw bɛ zana dɔ da k'a fɔ ko tan fali gɛn n'i ma fali kan mɛn i na sira fara caman dɔn o de hukumu kɔnɔna na an y'a ɲini ka sɛnɛ minisiri k'ale bisimila min ye Marakala baraji ale senkɔrɔla la walasa a kana da don sɛnɛ kunkanko kumaw la an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya sen minnu ta kumakan minnu fɔra sɛnɛ yiriwali la mun de kɛra mun kan ka kɛ ani mun tɔ tora ka kɛ walasa a kana i da don o la k'o walawala an ka sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna nka yanni an k'an ka ɲininkaliw tɛnku an ka minisiri la min ye an cakɛɲɔgɔn ye Mariam Bamba ale y'i senfa ka don sɛnɛ minisiriso kɔnɔ ale ni sɛnɛ minisiriso baarakɛlaw u masalala kosɛbɛ sɛnɛ kunkanko kuma kan an ka jamana kɔnɔ mun kɛra sɛnɛko la mun man kan tɛ ka kɛ mun kɛra mun ma kɛ mun tora ka kɛ ale ni olu masalala kosɛbɛ Mariam Bamba ale ye min sɔrɔ k'o fɔ an ɲɛna. Sɛnɛko minisiriso yamaruyalen don ka baara caman boloda ka tila k'u waleya o dɔw ye minisiriso ka sɔrɔ minɛn b'o la nafolo b'o la olu ka caya an'u ka baarakɛtaw yaasa baloko ka se ka sabati jamana kana siri mɔgɔ la o sira fɛ sɛnɛ taabolo fɛɛrɛ kuraw k'olu jɛnsɛn sɛnɛkɛminɛn minnu bɛ di sɛnɛkɛlaw ma n'olu ye angɛrɛw ani sumasiw ye k'olu baaraw sigi bolo kelen kan bayɛlɛmalikɛlaw olu ka kan ka dɛmɛ cogo min k'o fɛɛrɛw sigi sen kan togoda sɛnɛkɛlaw k'olu magoɲafɛnw d'u ma u ka se ka sɛnɛ kɛ lafiya kɔnɔ sɛnɛkɛ dugukoloko mankanw olu bɛ se ka dalasa cogo min o fɛɛrɛ koɲaw k'o bɛ musakako minisiri ani jamana mara o koɲaw minisiri bolo ka forow lakana ani sɛnɛfɛnw k'olu matarafa o fana ye u ka baara taabolo dɔ ye 2024 ka se 2025 san o campagne sɛnɛw ma fɛn minnu sɔrɔla malo keninge saɲɔ kaba fini ani alikamaw olu ye tonne 11 n'a kunkanfɛn ye kɔri min sɔrɔla o ye tonne 640 ani 40 ye sɛnɛko minisiri ye sɛnɛkɛminɛw ni baarakɛminɛn minnu bila sɛnɛkɛlaw ka bolo kan olu ye 2024 ka se 2025 campagne ma tracteur 9 balo gosilanw dugukolo nugu mansin o 376
200 ani 75 o dira sɛnɛkɛtɔnw ma 100 sara la sigiyɔrɔma 60 o dira musow ma dabangana 40 ani 7 ji sama machine o 49 ani baarakɛminɛ suguya wɛrɛw n'o dɔw ye bɛnu fiyɛlikɛlaw sariw ani bintigɛlaw ye sɛnɛko minisiriso ye angɛrɛ hakɛ min di campagne tɛmɛlen sɛnɛkɛlaw ma o ye tɔni ba 37 n'a kunkanfɛn sumasi caman dira u fɛ musow ma u tɔgɔla don n'o ye 8 marisi ye o ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔ sɛnɛ fɛɛrɛ kuraw minnu bolodara o dɔw ye jisama siraw cayali ye baganw ka dumuni sɛnɛni o fɛɛrɛ kuraw k'olu boloda malo sɛnɛcogo kura min bolodala k'o don ba la sɛnɛkɛ kɛnɛ min dira sɛnɛko minisiriso ma saman kɔ desanburu kalo tile 3 2024 san na n'o bonya ye hectare 400 n'a kunkanfɛn ye u y'o lakana baara minnu bolodalen don sɛnɛko minisiriso bolo o ye sɛnɛkɛ kɛnɛ kofɔlen o sɛbɛnw bilali ye minisiriso tari a ka cakɛda yamaruyalew ka bolo kan k'u bɛ wuli ka jɔ la sɛbɛnkɔrɔ minnu bɛ sɛnɛkɛnɛ in tɔgɔ la n'olu ye titiri fonciers ye k'olu bɛɛ lajɛrɛlen bɔ a ma sɛnɛko minisiriso u ye jate minnu fara ɲɔgɔn kan sɛnɛko sira fɛ dukunda u ye 860 ani 60 n'a kunkanfɛn ye tɔnkulu u y'o 300 ani 16 de fara ɲɔgɔn kan a baara tɔw k'olu bɛna waliya jamana tɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛrɛlen na ayiwa ni waati na nin tun ye Mariam Bamba ye ale ni sɛnɛ ɲɛmayaso mɔgɔw tun bɛ ka masala kosɛbɛ sɛnɛ kunkanko kumaw kan an ka jamana kɔnɔ ayiwa hakili la bɛɛ y'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la sisan an bɛ an ɲɛsin sɛnɛ minisiri ma monsieur le ministre depuis e sigira sɛnɛ ɲɛmayaso kunna juin kalo tɛmɛlen san 2024 fo ka na se bi ma sɔɔni a bɛ san kelen bɔ an bɛ se k'a fɔ kobaw jumɛn de kɛra e ka sɛnɛ minisiriso kɔnɔna na donc n bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn an lamɛnbagaw fana n bɛ u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ kɛnɛ min kan mɔgɔ k'i yɛrɛ fɔ u ka gɛlɛn mais an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ye sɛnɛkɛlaw ye ne tun hakili la ani n ka baarakɛ ɲɔgɔnw olu de tun ka kan ka se k'a fɔ ko bon depuis minisiri nana a ye nin yɛlɛmali de don an taabolo la a ye an dɛmɛ an ye nin taabolo yɛlɛma an ye sɔrɔ min kɛ a nana ni hakilina min ye o de ye nin ye nka mission min dira ne ma donc an ye baara fɛn fɛn boloda o kun tɛ dɔwɛrɛ ye sɛnɛ bɛ se ka sankɔrɔta cogo min sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min ani an ka kalanso minnu bɛ yen olu fana bɛ se ka ladon cogo min na ani an ka ɲinini minnu bɛ ɲinini kɛ olu ka baara fana bɛ se ka sabati cogo min bon n'i ko sɛnɛ fana fo i k'i hakili to tiɲɛnifɛnw na donc mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔna na ani kɛnɛ kura minnu bɛ lakana k'u labɛn walasa ji bɛ se ka tɔn yɔrɔ min na ji bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min na an hakili taara nin bɛɛ la donc an filɛ nin ye baraji in kɛrɛfɛ n'i y'a mɛn baraji jiko de don ni baraji in nin ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka sɛnɛ baara hukumu kɔnɔna na n'i y'a mɛn office du Niger baraji in de ko don o de y'a to malo bɛ se ka sɛnɛ yan nakɔ baara bɛ se ka kɛ ani fɛn caman bɛ se hali mɔni fɛn caman bɛ se ka kɛ nin zone in kɔnɔ donc an ye baara minnu kɛ o taara o de kan ani an ye sɛnɛkɛlaw u ka kan ka se ka labɛn cogo min k'u kafo k'u kɛ ɲɔgɔn kan k'u bila en interprofession u b'a fɔ min ma interprofession agricole u hakilina don u kɔrɔ maintenant contrat min ka kan ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ c'est à dire bɛnkan min ka kan ka kɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔna na an bɛ ka hakili jagabɔ kɛ o kan an ye o baaraw fana daminɛ. ayiwa monsieur le ministre sɛnɛ minisiriso baaraw ka ca taabolo caman b'aw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini belebelebaw ye jumɛn ye ka kɛ ni mali yɛrɛ ye fɛɛrɛ min sigi a ka sɛnɛko politiki tagali n'a ɲɛ kan. laɲini belebeleba ye minnu ye i y'a dɔn san o san an bɛ jɔrɔ sanjiko la donc n'a fɔra ko ni san ma na baara don ni san cayara fana baara don donc laɲini fɔlɔ fɛn min bɛ se k'an dɛmɛ an ka sɛnɛ bɛ se ka yiriwa ka sɔrɔ an ma dulon sanji dɔrɔn na dugukolo jukɔrɔ ji bɛ yen bon ji wɛrɛw bɛ yen fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ se ka tigɛ
walasa hali ni ja fitinin kɛra dɔrɔn an ka se ka an ka sɛnɛfɛnw la sɔn donc o ye a fɔlɔ ye a filanan fana fɛn fɛn bɛ se ka sɛnɛ taa ɲɛ fɛn fɛn bɛ se ka sɛnɛ taa ɲɛ donc o ye laɲini dɔ ye ani an ka sɛnɛfɛnw sani an ka ɲun ka taa feere kɛnɛma ka taa sugu ɲini kɛnɛma sugu n'a bayɛlɛmana sugu b'an bolo yan a bayɛlɛmatɔla fana a bɛ kɛ sababu ye ka baara lase dɔw ma donc a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ baara min na a nafa ka to jamana kɔnɔ. Ministre Conseil supérieur de l'agriculture y'a yira k'a fɔ ko suman miliyɔn 11 ale ni kɔɔri ba 600 ani 50 o de sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ ko caman kɛra wa caman kan ka kɛ fana ni e yɛrɛ bolo ɲina samiya taabolo ye jumɛn de ye? Bon ɲina samiya taabolo an b'a fɛ ka dɔ fara o kan bon dɔ bɛ fara jama kan mɔgɔ san o san dɔ bɛ fara jama kan donc cikɛlaw fana u ka sɔrɔ ka kan ka bɔ u ka sɛnɛ in de la donc a bɛɛ tɛ dunta ye dɔ bɛ se ka feere ka mago wɛrɛ ɲɛ du kɔnɔ donc an fɛ an bɛ dɔɔnin fara miliyɔn 11 min sɔrɔla a n'a kunkanfɛn an b'a fɛ ka dɔ fara o kan mais an tɛ camanba fara a kan bawo fɛn bɛɛ bɛ i b'a bɛɛ jateminɛ moyen min b'i bolo ani samiya yɛrɛ taabolo bɛ cogo min an bɛ a jateminɛ o de la. Ayiwa monsieur le ministre ɲinan samiya in a sɛnɛko jɔrɔ bɛ maa caman na sɛnɛkɛlaw n'i y'u yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ ko nɔgɔ ko kuma a ka ca kosɛbɛ fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo yaasa ɲinan ta in a fana ka se ka kɛ ka ɲɛ. n'Ala sɔnna ma a bɛ kɛ ka ɲɛ salon samiya daminɛna juillet kɔnɔna de la juillet première décade de juillet samiya daminɛna o de la waati kɔni kɔrɔlen don dɔɔnin bon min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye normalement sa tun ma kan ka sɔrɔ engrais bɛɛ sera a seyɔrɔ la minɛnw bɛɛ sera a seyɔrɔ la nka an bɛ retard la an dun ye baara in daminɛ a mɛnna depuis septembre kalo u ye ci bila PDG CNT PDG ma a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ sani décembre ka se o y'a sɔrɔ min ye marché ko ye o y'a sɔrɔ bɛɛ kun cɛra comme ça n'u tun kɛra camion minnu bɛ taa kɔɔri nɔfɛ olu bɛ taa ni minɛnw ye u bɛ minɛnw jigin u bɛ segin ni kɔɔri ye o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ dépense min bɛ don a transport ni fɛnw bɛɛ la u yɛrɛ bɛ dɔ bɔ u musalaw la donc an ma se k'o ɲɛ sɔrɔ gɛlɛya dɔw donna CMDT yɛrɛ kun kɔnɔna na an ma se k'o ɲɛ sɔrɔ donc sisan an bɛ an sen kan donc sunɔgɔ an tɛ sunɔgɔ dɛ an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa sani nin kalo in ka se ka se yɔrɔ dɔ la an ka minɛnw bɛ se ka se u se yɔrɔ la. Ministre lakanabaliya ko kuma mun bɛ sen na n'o bɛ ka fɔ yali ɲina samiya a ko bɛ se ka kɛ cogo di k'olu kumaw to sen na. bon lakanabaliya ne hakili la o tɛ foro dɔrɔn kɔnɔ dɛ a bɛ yɔrɔ bɛɛ sisan donc an bɛ ka wuli k'an cɛsiri mais walasa an bɛ an ka sɔrɔsiw fo u ye baara min kɛ salon yɔrɔ caman tun bɛ yen mɔgɔ tun tɛ se ka taa baara kɛ yen sisan a caman bɛ yen sisan o lakanabagaw sera k'a bɛɛ sabati donc ne kɔni fɛ u bɛ baara la u ma kan ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ fari faga a ma kan ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ bali ka taa foro la donc an ka sigi fana an sigida la an yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔn hakili la parce que souvent juguw b'an yɛrɛ senkɔrɔ an ka ɲɔgɔn sɔn hakili la ni an dɛsɛra min na a kuma ka kan ka se yɔrɔ min na mɔgɔw ka se yen k'a ɲɛfɔ ni ɲɛfɔli kɛra fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la. ayiwa monsieur le ministre sɛnɛ n'i y'a fɔ maaw bɛ min ye o ye sɛnɛkɛla a n'a ka daba mɔgɔ bɛ se ka i dahirimɛ sɔrɔ o la nka sɛnɛ bayɛlɛma yɛlɛmali ka na ni minɛn kuraw ye aw bɛna se ka mun far'o kan yaasa kɔrɔlen bɛ se ka sinsin cogo min. bon sɛnɛ tɛmɛna daba kan bi an bɛ yɔrɔ min na sɛnɛ tɛmɛna daba kan bon n'i ye an ka gafe yɛrɛ jateminɛ loi d'orientation ani politique développement agricole n'i y'o jateminɛ an ka kan ka sɛnɛ moderniser c'est-à-dire ka taabolo kuraw don sɛnɛ kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ka a baara nɔgɔya o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman lana fana sɛnɛ na bawo a gɛlɛyaw de y'a to caman bɛ sɛnɛ to yen ka taa ko wɛrɛ kɛ min ka gɛlɛn ni sɛnɛ yɛrɛ n'i taara damada la sunɔgɔ tɛ yen modernisation fana tɛ yen i bɛ jigin dingɛ kɔnɔ de mais sɛnɛ dun n'i sera ka a sabati donc ka lasigidenw an ka lasigidenw lamɛn
u bɛ ladilikan minnu di n'i ye a baara kɛ a kɛcogo la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i dɛmɛ ka dɔ fara i ka sɔrɔ kan bon sɔrɔ fana an fɛ bi bi in na ne hakili la bayɛlɛmani an ka kan ka hakilina dɔ ta o fana na kɔɔri an bɛ kɔɔri ɲun ka taa feere kɛnɛ ma donc min bɛ bayɛlɛma an fɛ o ka dɔgɔ donc n b'a ɲini secteur privé mɔgɔw fɛ olu fana ka se k'u fanga fara an kan ka an dɛmɛ an ka se ka an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛma jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka baara di denmisɛnninw ma a bɛ kɛ sababu ye dɔ fara sɛnɛkɛlaw fana ka sɔrɔ kan a bɛ kɛ sababu ye k'an dɛmɛ an bɛ se ka dumunifɛn sanuyalen sɔrɔ ka dun. Minisiri dun ka fa fanfɛla la fɛɛrɛ jumɛn de bɛ gouvernement bolo walasa o ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Bon n'i y'a jateminɛ conseil supérieur de l'agriculture ye baara min kɛ donc a taabolo bɛɛ b'o de kɔnɔ ani plan d'action gouvernemental min tɛmɛna o don na premier ministre fɛ donc taabolo minnu ka kan ka kɛ u ye an bɛ se ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ka dɔ fara u ka cɛsiri kan cogo min u bɛ boli juruko kan u bɛ boli nɔgɔko kan a bɛ boli minɛnko kan a bɛ boli fana kɛnɛ kura minnu bɛ se ka bɔ kɔrɔlen minnu bɛ yen fana olu bɛ se ka lasago cogo min walasa sɛnɛkɛlaw ka se ka baara kɛ kɛko ɲuman na. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ min ye sɛnɛ yɛrɛ taabolo ye dugukolo caman bɛ Mali kɔnɔ maaw yɛrɛ b'a fɔ kuma dɔw la k'an bɛ min yɛrɛ sɛnɛ o ka dɔgɔ kojugu fɛɛrɛ jumɛnw sigilen don yaasa dugukolo sɛnɛta kuraw olu bɛ se ka sigi sen kan ka kɛ ni gouvernement yɛrɛ ka laɲini belebelebaw ye. Bon gouvernement bɛ laɲini de fila de kɛ o ye dugukolo bɛ se ka labɛn cogo min walasa sɛnɛkɛlaw ka se ka baara kɛ u sigiyɔrɔ la ni lɛ bɛ yɔrɔ minnu na ni kɔw bɛ yɔrɔ minnu na donc gouvernement bɛ fɛɛrɛ tigɛ an ye gafe dɔ dilan o gafe fana tɛmɛna assemblée la o ratification kɛra assemblée la o don na an ye projet damadama fana labɛn min bɛ Tɔnbukutu mara la lɛ minnu bɛ Tɔnbukutu lɛ caman de bɛ Tɔnbukutu donc minnu bɛ se k'an dɛmɛ k'o lɛw fana labaara kɔrɔlen minnu bɛ yen olu fana dilan parce que ji min nana salon o kɛra sababu ye ka dɔw tiɲɛ ka taa Jɛnɛ mara la ani San ka taa fo Selenge mara la donc an ye laɲiniw kɛ donc dɔw bɛ an dɛmɛ baara la an bɛ kɛnɛ kuraw bɔ kɔrɔlen minnu bɛ yen fana k'olu bɛɛ labɛn walasa sɛnɛkɛlaw ka se ka baara kɛ ka taa fo Kayi mara la an ye baara boloda nin bɛɛ la donc jamana fan tan ni naani bɛɛ an bɛna kɛnɛw labɛn a bɛɛ tɛ se ka kɛ ka bɛn ni samiya ye mais ni san natɔw la hakili la an bɛna kɛnɛ caman bɔ. Maliden minnu bɛ kɔ kan olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o la sabula caman b'a fɛ ka na fana ka na sɛnɛ k'an ka jamana kɔnɔ. Maliden minnu bɛ jamana kɔ kan n t'a dɔn n'a y'a jateminɛ nin kalo daminɛ na u sera ne fɛ yen mɔgɔ 200 olu b'a fɛ ka na sɛnɛ kɛ Mali la donc an ye a lancement kɛ ne yɛrɛ tun bɛ ne y'a cérémonie présider an y'o lancement kɛ donc u bɛ jateminɛw kɛ an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yan n'olu bɛ se ka baara kɛ minnu kan donc u bɛna jateminɛ kɛ o la u bɛ tila ka kalan don mɔgɔw senkɔrɔ min b'u dɛmɛ don o don u ka baara la bon o cɛsiri fana souvent u bɛ na u b'a fɔ ko dugukolo ko mais n'a hakili la dugukolo tɛ problème ye i yɛrɛ y'a fɔ sisan kɛnɛba de bɛ Mali la surtout an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na an bɛ aussi Niger kɔnɔna na donc place bɛ yan ni minnu b'a fɛ ka na u bɛ na an b'u ni office du Niger ɲɛ yira ɲɔgɔn na baara bɛ se ka kɛ cogo min na fana an ka lasigidenw bɛ yan minnu bɛ se k'u sɔn hakili la k'u dɛmɛ baara in kɛcogo la. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ salon sanji ye tiɲɛni kɛ tiɲɛni caman donna sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kun sɛnɛfɛnw caman ji taara ni u ye fɛɛrɛ jumɛn kɛrɛnkɛrɛnnen don sen in ka kɛ ni gouvernement premier ministre yɛrɛ laseli min kɛ n'o ye PAG ye ka taa o kɔnɔna na n'o ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ɲinan ni sanji n'a nana k'a bɛna tiɲɛni kɛ. bon fɛɛrɛ fɔlɔ je crois que o bɛ cikɛla yɛrɛ bolo fɛɛrɛ fɔlɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen fɔlɔ o tun tɛ sɛnɛ bɛɛ tun b'a dɔn k'o ye ji tɛmɛsiraw de mais bi bi in na ka sababu kɛ ko ji dɔgɔyara san dɔgɔyara mɔgɔw jiginna ka taa sigi o kɛnɛ ninnu bɛɛ la a yɔrɔ dɔw tun ye misigɛnyɔrɔw ye
donc ka sababu kɛ sisan ko ji bɛrɛ tɛ ka na donc wajibi sɛnɛkɛlaw fana jiginna ka taa sigi a yɔrɔ dɔw la donc a fɛɛrɛ fɔlɔ ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ de yɔrɔ min ka kan ka se ka sɛnɛ ou bien sɛnɛfɛn min ka kan ka don yen hali ni ji nana n'a tɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni don a kun o yɛrɛ b'o dɔn si min ka kan ka sɛnɛ yɔrɔ min na o b'o dɔn surtout malosɛnɛnaw donc a fɔlɔ y'o ye a filanan gouvernement yɛrɛ wulila ka yɔrɔ bɛɛ lajɛ tiɲɛni kɛra yɔrɔ min na donc balo dɛmɛ sera ka di minnu ma o dira si fana sera ka di yɔrɔ dɔw la an ye nɔgɔ fana di dɔ ma a tɛ bɛɛ labɔ dɛ mais min b'an bolo kɔrɔ an ye o de di donc ka fɛɛrɛw tigɛ fana ka gafe dilan ka di ɲɛmɔgɔ ma k'a fɔ ko yɔrɔ caman ji ye yɔrɔ minnu tiɲɛ o yɔrɔ fo k'o lasago donc kosa in na gouvernement ye fɛɛrɛ tigɛ an bɛ région min kɔnɔ Farako dans la région de Ségou Farako o fana tun tiɲɛna donc ni Ala sɔnna ma o yɔrɔ bɛ se ka lakana sani ji ka na bon ka se Sofara fana ani yɔrɔ caman Tombouctou mara la ji ye tiɲɛni kɛ Tombouctou fana an ye projet dɔ dilan min ratifiera assemblée fɛ donc o projet fana bɛna daminɛ donc ne hakili la an tɛ se ka yɔrɔ bɛɛ lakana ka bɛn ni samiya ye nka don natɔ la ne hakili la fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ gouvernement fɛ ka yɔrɔ ninnu bɛɛ labɛn ka ɲɛ. Minisiri n'i ko Malikura taasira i ko bɛɛ de niyɔrɔ bɛ anw ka nin kɛnɛ in kɔnɔna na o tuma na sa min ye ANCD ale wulila ka da sumusumuni kɛ an ka sigida la a ye mɔgɔw hakilina ta sɛnɛ yiriwaliko kan Mali kɔnɔ mun ni mun de kɛra sɛnɛko la mun man kan tɛ ka kɛ walasa halisa dɔ bɛ se ka fara an ka du ka fa ka cogo min na. ko minisiri bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ engrais ko ni binfagalan ko la vraiment anw m'a dɛmɛ sɔrɔ fɔlɔ anw sɛnɛkɛla n'i y'a sigi 100 o 100 i b'a sɔrɔ 80 t'a kalama ko dɛmɛ bɛ ka kɛ sɛnɛkɛlaw ye. Jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to sɛnɛkɛlaw la k'u dɛmɛ fana a ma fɔ k'u dɛmɛ wari jɛ ni fɛnw na mais fɛn min ye sɛnɛkɛ matériel ye n'o bɛ sɛnɛkɛlaw bolo Ala kɔni barika la mɔgɔw bɛ mɔgɔ la u tɛ dɛsɛ u yɛrɛ kɔrɔ mais i bɛ taa sɔrɔ sɛnɛ ko bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ minɛnw wari ka ca engrais wari ka ca engrais yɛrɛ ɲinanama sɛnɛ wagati sera wari tɛ yen n'a fɔra k'a ka engrais bɔrɔ 10 ɲɔgɔn san a bɛ se ka mun balo sɔrɔ. An ka cikɛla a minisiri n'a bɛ se k'i janto sɛnɛkɛlaw la k'olu dɛmɛ tiɲɛna a bɛ fisaya ni anw dɛmɛna Mali bɛ se ka ja fo sɛnɛkɛlaw ka dɛmɛ de fɛn bɛɛ bɔra anw de la baganw bɛ bɔlɔ an na maninfinw bɛ bɔlɔ an na an bɛ bɔlɔ an yɛrɛ de la donc sɛnɛ kan ka dɛmɛ de. Dun ka fa bɛ sɔrɔ cogo di sɛnɛ u y'u cɛsiri k'an dɛmɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ dun ka fa bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ n'u y'u cɛsiri k'an dɛmɛ an fana k'an cɛsiri ɲɛmɔgɔ k'u cɛsiri minnu fana bɛ kɔfɛ o fana k'u cɛsiri n'o sɔrɔ la dun ka fa bɛ sɔrɔ ni dun ka fa sɔrɔ la jamana ɲɛtaga bɛ na. O la sa minisiri sɛnɛkɛlaw dɛmɛli hukumu kɔnɔna la fɛɛrɛ jumɛn de bɛ gouvernement bolo o la. Bon sɛnɛkɛlaw dɛmɛli hukumu kɔnɔna la ɲinan an bɛ a ɲini d'abord ladilikan minnu bɛ di a kɛra météo ye a kɛra sɛnɛ taabolo ye ani an ka lasigidenw bɛ na ni hakilina kura minnu ye ka yira sɛnɛkɛlaw la donc an b'a ɲini u fɛ u kɔ o siraw bato bon a fɛɛrɛ filanan si an ye bourse sémentière kɛ Sikaso a bɛɛ kun ye pour que sɛnɛkɛlaw ka se ka dɔn k'a fɔ ko si jɔyɔrɔ ka bon sɛnɛ taabolo la bon yɔrɔ minnu fana tiɲɛlen don ni ji ye yɔrɔ minnu tiɲɛ salon donc n y'a fɔ sisan fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ walasa sɛnɛkɛlaw ka se ka kɛnɛw sɔrɔ ka baara kɛ minɛnw fana dira minɛnw dira dɔw ma a kɛra multiculture ni tracteur ani fɛn wɛrɛw ye ani moto pompe olu bɛɛ dira yɔrɔ dɔw la walasa ɲina sɛnɛ ka se ka sabati. Minisiri ni wagati na sɛnɛkɛlaw tulo b'i la yali ladilikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin u ma ayiwa ɲina samiya kɔnɔna na walasa dun ka fa ani sɔrɔ caman ka se ka sabati. Bon ladili fɔlɔ min bɛ ne bolo o ye gouvernement bɛ k'i jija
ka subvention min lase sɛnɛkɛlaw ma an bɛ ka ta ni sɛbɛ ye an kana yuruguyurugu don a la an kana namara don a la a ka kɛ a kɛcogo la ni engrais don engrais in ka se foro kɔnɔ ni si don si ka taa foro kɔnɔ ni cikɛminɛnw fana don u bɛɛ ka se ka an dɛmɛ ka an ka baara in yiriwa a filanan ye min ye donc kunnafoni bɛ ka se an ma tiɲɛnifɛnw hukumu kɔnɔna na donc an ka jamana minnu dɔw bɛ an kɛrɛfɛ a fɔra ko tɔn yɛrɛ ye olu kɔni bɛ baara la an bɛ ala deli ala k'an tanga ma ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma bon bɛɛ y'a ye 2004 a ye tiɲɛni min kɛ an fɛ yan donc an t'a fɛ u ɲɔgɔn ka se jamana kɔnɔ ka ɲini bɛɛ fɛ an ka dugawu kɛ ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma donc ni min sera k'a ye fana parce que a bɛ tɔɔrɔ fɔlɔ n'a yera ni kunnafoni sɔrɔla joona an bɛ se ka wuli ka taa fɛɛrɛ kɛ ka essayer ka a kɛlɛ mais ni kunnafoni ma di joona a bɛ kɛ problème ye a sabanan n ye min fɔ fo ka an taabolo yɛrɛ yɛlɛma interprofession fo ka interprofession sigi interprofession tɛ mɔgɔ kelen ka baara ye interprofession u ye mɔgɔ mɔgɔ ka baara bɛ a filière baara kɔnɔna na a kɛra sɛnɛkɛla ye o minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ minnu b'a san minnu b'a ɲun ka taa n'a ye sugu la minnu b'a feere fana ani minnu bɛ fo ka taa se daga kɔnɔ minnu b'a dun donc olu bɛɛ de bɛ filière in kɔnɔna na ni an m'a lajɛ ka o filière sigi ka ɲɛ ka contrat sigi an ni ɲɔgɔn cɛ walasa ni mɔgɔ mago bɛ min na hakɛ min na ani qualité min na o ka se ka sɔrɔ a sɔrɔ tuma na sɛnɛkɛla fana a ye baara min kɛ a fana ka wari ka se ka sɔrɔ a waati la donc fo an ka contrat don an ni ɲɔgɔn cɛ o de la sɛnɛ bɛ se ka yiriwa sɛnɛ bɛ se ka san sɔrɔ. Ayiwa minisiri an b'i fo an ka wele jaabili la Kasim Tarawele an ka foli bɛ i fana yɔrɔ la an bɛ équipe de production bɛɛ lajɛlen fo ka lajɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ an ni Daniel Simeon Kelema ale ye sɛnɛ minisiri ye an n'ale de tun bɛ ka masala kosɛbɛ sɛnɛ kunkanko kumaw kan an ka Mali kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya mun ta sɛnɛ fanfɛla la mun kɛra mun ma kɛ mun de kan ka kɛ donc minisiri tun bɛ ka nin bɛɛ de fɔ an ɲɛna hakili la bɛɛ y'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la an b'a fɔ aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye i mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kudo la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne